Seereya caman ka ɲɛfɔliw la u y'a yira k'a fɔ ko taamakɛlaw don minnu kɔni kun taara magoɲɛmina ɲini na Timisa dugu kɔnɔ waati min na u kɔni kɔsegintɔ ka na i k'a dɔn k'a fɔ duguni min n'an b'a wele ko Sinko n'o o ni Timisa yɛrɛ kɔni man jan u ka bolimafɛn kɔni yɛlɛla dugumamugu pɛrɛnta kan mun kɛra sababu ye ka maa 5 ɲɔgɔn o bɔnɛ u nin na o maa 5 nin na a yirala k'a fɔ ko denmisɛnnin 2 kun b'a la ale ni musolaka 3 lakanabaliya hali sisan n'i y'a jateminɛ nin mara in kɔnɔna na a bɛ waati jan bɔ kulu marifatigiw kɔni bɛ dugumamugu pɛrɛnta kɔni don duguma mun kɛn bɛ sababu ye ka maa caman bɔnɛ u nin na i b'a ye k'a fɔ Bankasi mara kɔnɔna na hali sisan lakanabaliya nasiraw fɛ kununko kari kulu marifatigi dɔw kɔni ye maa dɔw kɔni minɛ taamakɛla dɔw kɔni minɛ ni an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan a yirala k'a fɔ ko kunnafoniya jɔnjɔn ma se ka sɔrɔ nin maa kofɔlen ninnu kan nin maa wolokilen ninnu kan i k'a dɔn k'a fɔ Mali finitigilaka minnu kɔni dagalen bɛ yen nɔ a bɛ waati jan bɔ u kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan u ni Burukina finitigilakaw walasa basigi bɛ se ka na o yɔrɔ in na bawo n'i y'a jateminɛ Bayi o ni Mali ni Burukina dancɛ commune de ye mun kɛn bɛ gɛlɛya ye kosɛbɛ a bɛ waati jan bɔ lakanako nasiraw fɛ Tijani Wederawogo VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bajangara.